On a une machine branchée. On a branché. On a fait une machine maintenant. Machine maintenant, on a d'ailleurs ni 10 minutes. On va aussi donc avec 10 jours. Maintenant 10 kg voilà. 3 heures ça va. Donc je vois sur le fan là venir mi boulot. Femme kan to kule wa fan wa fan chef fan kam fan donc bolu dada kono na giraji san fe na fa nya wala ka ke tuko donc machine kon do la marche la ka ba re nya wala donc c'est un peu ça donc vous blabla faut que ta se fan kan bi bolu ba blabla voilà il faut rien voilà bon les machines rebla les mises en marché là donc les machines là be chaleur de inissa on ko quantité mais il faut rien tout mais na ire donc c'est un peu ça avec vous na ire avec faut na ire puis c'est très économique parce que courant go là ati courant général donne kalola itise alike menanima on va chanko jugo aller là parce que amako be fondere mina na wo soro dron abe sana ere na fa ere nya wala so donc ni machine fan keme duru hagede na ma chawe ba fan boya tikili donc le fond dada kono tanto tugure la wata se so nda fe ba ere mi na ka tiroir sama ke bulo mo fan no bela kelengele ka lamga iba datu bula fe fana ni kelenu ba lamga donc il y a un fond donné champ va adatugo donc akon ti débrancher ka bo courant fi on a donné courant a bani bo ale fana avantage muye ate courant jeni parce que amako température na wo sura kono toro ayebe sanaire bo salin ko fe avec tant de ga fondeni mara ni fondeni ndogara avec la ka wulina aire na ware nya wala avec 36 là donc na sira maximum na avec ça on a ça la chaleur gardée no chaleur temuna avec la wuli kurai ainsi de suite enfin avec les mois kelen ne machine kono kata se toroli mo donc na dona courant na te bongani courant wana tikera na ma se kelen dafale ma 24 heures o te fengala ni daele te ka fan yela ma ate daele ate débrancher fana ka sama ka bo courant na on est courant mai ame batterie ma fana de la no wa ma ko pondoma mo fana de la donc lu fana matériel ba mo angon mi malla me mo go inshallah mo se ka de la quantité bela jelena ko wa se dimba famba duru no bebe de la no fo re nya ba